Abalma wani yangma bikibara mbambolo kala sama ode ko wale jugu tabaw no ulu ye terroristes ye ulu ye jado koni fli fien fe kunu o janu nun kana koni amese ga ye ko tribunal nyono tribunal president ni ale nyono kiritigala nyema ye tribunal la ale koni be bo o jaina kakuma akina jigina nyono tribunal president ale tun minena wale jugu tabaw fe nga o minena kamni novembre kalo temeni kletan ani sabani kletan nani nyonche o shu kono nga kamni aminana ni makofolo nu fe koni kibara jonjon foi kontuma soro akoni ka ni abenina walmani atenina jamunu koni blala sisan ulu koni na mesiga ye ko nyono tribunal president be kuma aba fo koni ko alebe ubolo wako ale ulu min fo ay ni oye ukala yini ye o de ko uka mamunu minene do Mali prison fenena ni o yanga kaso ye ko anga jamana nyama ko lu bla ko o de la koni ku be se ka ale fene bla akoni kuma chama fo nga kuma chama na koni ibe aye abe utanu amine ba utanu ulu koni be se ka ira ka fo koni ko kuma mun be ka boada a chamante ayere kala yini o temena wa boy ama ira la fene ka fo koni ko mi muhamunu be malion koni ka temenu ye siraw fe sira munu be tanu ye tunga duguma sira munu fe ulu do koni kele minena Senegal akera Senegal yorom na ode tamakunda ni alebe Mali ni Senegal danche fanfla nunu yen koni Mali mi minena ira ka fo koni ko akabara de belendo ko ka mogo koni farafin Malion bala farafin woro bala ninku ula teme ka teme dugu munu be kokoji mogo be teme dugu munu fe kata kokoji la ina fo libina nyona nunu ninga teme kata tubabu dugu la ni koni minenen ko fe ko ayira la ka fo koni ko minen chama koni soro la ka sokonna na ani wari do munu kon ba ayira ka fo koni ko atme warba de soro ni ko ina awani kuna fo ndo mambolo kala sama biya ni chako kuloma jola